رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. An ye tanga ɲini Allahu Ta'ala fɛ ka bɔ Shetane Iblisa tɔɔrɔ ma. Bismillahirrahmanirrahim. An y'an sinji ni Allahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. Tabi'u suratul Maida. Suratul Maida nɔfɛtugu an b'o de la tako filanan. Ya ayyuhalladhina amanu. Ala ko aw mɔgɔ minnu kɛra muminu ye. Shahadatu bainakum. Seereya aw ni ɲɔgɔn cɛ. Iza hadara ahadakumul mautu. Ni saya ye aw dɔ sɔrɔ. Hinal wasiyati. O waati n'a ka wasiyu kɛ. Isnani. Mɔgɔ filala aw la. Zawadilin. Minnu ye laadiriw ye. minnukum aw silamɛw la. Aw akharani. Walima mɔgɔ fila wɛrɛ. Min ghayrikum. Min tɛ aw ye. In antum. Ka sɔrɔ o kuma aw tigitigi. ضربتم N'aw taamana في الأرض jamana kɔnɔ. فأصابتكم Sɔrɔli nana aw sɔrɔ. مصيبة الموت Saya masiba la. تحبسونهما Aw bɛ mɔgɔ fila in jɔ. من بعد الصلاة Seli kɔfɛ. فيقسمان O seere fila bɛ n'i kale. بالله O b'u kale Ala la. إن ارتبتم N'aw sigasigar'u la. لا نشتري Ko an ti sanni kɛ. به N'an ka nin kale ni ye. ثمنا Diɲɛ ni yɔrɔ la. ولو كان ذا القربى Hali ni balima surun don. ولا نكتم شهادة Allahu an di Ala ka seereya dogo. ولا نكتم شهادة الله An di Ala ka seereya dogo. إنا N'an y'o kɛ anw kɔni. إذن O tuma na sa. لمن الأثمين. Anw kɛra jurumubatigiw ye sa o. الله أكبر. A ko cogo di? يا أيها الذين آمنوا A ko yaa aw mɔgɔ minnu ko a dalen bɛ Ala yɛrɛ la. شهادة بينكم Seereya aw silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. إذا حضر أحدكم الموت Ni saya ye aw dɔ sɔrɔ. حين الوصية Wasiyulu ko tuma na mɔgɔ fila kana. Mɔgɔ fila kana ka kɛ seere ye. O kɔrɔ ye bana dɔ ye mɔgɔ minɛ taamayɔrɔ la. نعم Bɛɛ y'a dɔn nin bana in kɔni karisa ti bɔ a la. O tuma na sariya b'a wajibiya tigi ka a ka wasiyulu kɛ. نعم Minɛn minnu b'a bolo k'olu kalifa. Kumakan minnu b'a bolo ka s'a somɔgɔw ma k'o fana fɔ. Tuma na hinal wasiyati wasiya tuma na isnaani. Mɔgɔ fila wasara o seereya la. Zawa adlin nka a ka kɛ mɔgɔ laadiri ye minkum aw la. Minkum aw su somɔgɔw la. N'a sɔrɔla su somɔgɔ bɛ yen. Parce que tafsiri ye minkum aw silamɛw la. Mais n'a sɔrɔla silamɛ tɛ yen dun. O tuma na diyagoya mɔgɔ minnu bɛ yen saya sera ka ban a b'a ka wasi k'olu de. O tuma na minkum o ye su somɔgɔw ye. O tuma na aw mɔgɔ fila bɛ na dɔrɔn mɔgɔ fila min ye laadiri ye. Bon u y'a fɔ ko adilu yɛrɛ fɔkun k'o ye silamɛ de ko ye ko n'o tɛ ni maa min tɛ laadiri ye ko maa o maa tɛ silamɛ ye silamɛya t'o kɛ laadiri ye i mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye. Bon u ko adilu yan silamɛya ka danaya bɛ mɔgɔ dɔw kan ka sɔrɔ kafiri yɛrɛ don. N'i tɛ silamɛ ye i t'i laadiri ye mais o y'i ka diinɛ de ye mais adamaden yɛrɛ dɔ de ka bon a yɛrɛ jogo la. A ka bon a jogo la hali ni kafiri don a tɛ nkalon tigɛ hali ni kafiri don a tɛ maa janfa. O tuma na silamɛya la laadiri tɛ mais a yɛrɛ ka adamadenya na laadiri don. O tuma na ko kuma fɔlɔ minnu ko o ye su yɛrɛ somɔgɔw ye n'o sɔrɔla. No wa akharani walima mɔgɔ fila wɛrɛ min ghayrikum mɔgɔ wɛrɛw la min tɛ su yɛrɛ somɔgɔw ye. Banabaatɔ gɛlɛn in min bɛna sa a yɛrɛ somɔgɔw minnu kun y'o ye. O tuma na mɔgɔ fila wɛrɛ min tɛ a somɔgɔw ye. O tuma na o ye mɔgɔ minnu ye adilu kɛ bɔ diinɛ na k'a kɛ a mana kɛ min ye o y'olu ta ye. Mais minnu y'a kɛ diinɛ ye olu ko minkum aw silamɛw la wa akharani mɔgɔ fila wɛrɛ bɛ ka seereya o min ghayrikum mɔgɔ wɛrɛ la min tɛ aw ye.
mana ɲɔgɔn sama de bi mɔgɔ wɛrɛ la min tɛ aw ye mana ko k'o ye kafiriw de ye min tɛ silamɛya diinɛ na mais nin ko in yɛrɛ n'i y'a jateminɛ a kɛra mɔgɔ minnu bolo silamɛw kun dɛ yahudiya fila de kun don dɔw ko nasara fila minnu ye nin baara in tɛmɛna u ni silamɛ dɔ de cɛ naam in antum darabtum fil ardi na aw voyagera darabtum fil ardi o kɔrɔ i bɔra i ka so ka dugu sira wɛrɛ minɛ mana a bɛ fɔ daraba fil ardi a voyagera mana ni aw silamɛ ni aw voyagera fa asabatukum musibatul mauti ni saya masiba ye aw sɔrɔ tunga fɛ o kumana wajibiyalen bɛ a ye min sɔrɔ yanni ka wa'yu ka perdi yanni i bi kuma ni hakili min ye yan'o ka bɔ yen o kumana a bɛ wajibi i kan n'i sigari yɛrɛ la dɔrɔn i ka wasiyu kɛ ko nin b'a yira wasiyu ye silamɛ bɛɛ ma diyagoya de ye an fɛn o fɛn bɛ yen mɔgɔ si t'an sa don dɔ o kumana an ka wasiyu kɛ surakaw b'a kɛ hali tubabuw b'a kɛ kafiriw de don mais wasiyu kɔni o de bɛ ko nɔgɔya i yɛrɛ mana min sɛbɛn n ka tiɲɛ kan ka tila tan n ka tiɲɛ kan ka tila tan ni sara karisa ka juru bɛnna a ye nin juru in sara o kumana i yɛrɛ de b'i ka wasiyu kɛ k'a sɛbɛn k'a bila bon n'ala y'a kɛ ko ɲinɛ yɛlɛmɛna ko kura minnu donna na e bɛ kɔrɔlenw effacer i bɛ segin a kan tuguni fɔ i ka taa sa bon a ka ca la mɔgɔ si t'a fɛ a man di mɔgɔ yɛrɛ ye k'a fɔ i bɛ kuma i ka saya kan a man di mɔgɔw ye kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ yen a man d'o ye mais ka sɔrɔ i yɛrɛ taalen kɔ i ka du ka hɛrɛ b'o de la i ka mɔgɔw ka hɛrɛ b'o de la mais testament kɔni tubabu bɛ testament kɛ bon mais a ma nɔgɔ farafin de ma kosɛbɛ ten ayiwa o tuma na mais sariya y'a wajibiya silamɛ ɲuman yɛrɛ de kan i ka wasiyuli kɛ i k'i ka kow ɲɛfɔ yanni i ka sa naam bon a fɔra ko mɔgɔ min ka kɛ seere ye seere ɲinina kaban mais n'i k'o tigi ma tuguni tahabisunahuma a b'u fila minɛ o y'a bɔlen ye fɛngɛ na dɛ ko a bɔra o la kɛ tahabisunahuma a b'u fila minɛ min ba'di solati seli kɔfɛ mana seli kɔfɛ i b'a ye très généralement u b'a fɔ ko lazara seli de kɔfɛ lazara seli kɔfɛ nin yɔrɔ in na ala ma kayidu k'a la quoi a y'a kɛ mutilaku de ye seli kɔfɛ mana seli kɔfɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a kun bɛ mɔgɔ ninnu wele ka n'u kale parce que a ko silamɛ n'a selila a tilala seli la yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ a ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ko a k'a kale o ala in na limaniya min b'a la ko a tɛ sɔn ka nkalon tigɛ ko o de la a fɔra min ba'di solati ko kaleni ka kɛ seli kɔfɛ mais munna silamɛ caman tafsirikɛla caman ye ba'da solati la asiri ta ko parce que kira kun b'a kɛ ba'da solati la asiri bon mais sunamɔgɔw olu y'a yira a kɛli ba'da solati la asiri k'o ti waati pusamandiya ye ko o ye dɔrɔn ko lazara seli de la jama tun bɛ caya misiri kɔnɔ ka tɛmɛ seli tɔw kan bon o y'olu ka kuma ye mais à toute façon a b'a tigiw minɛ ka na n'u ye parce que n'i y'u minɛ tɔ ye u ma minɛ quoi mais habisu kɔni ye i se t'i yɛrɛ la fɔlɔ bon mais munna na n'o ye parce que sisan aw kɛra su ka seere ye tunga fɛ su ye a ye 100,000 d'aw ma ko nin warijɛ de bɛ n bolo mais n ka minɛn tɔ filɛ nin ye o ye minɛn tan ye o tuma na aw y'o minɛn tan minɛ ka 100,000 minɛ su sara o janaja kɛra a nana ni minɛnw ye bon sisan a bɛna minɛnw di su somɔgɔw de ma mais diinɛtigiw ka seereya ɲɛfɛ tuma min na ni u nana ni minɛn ninnu ye minɛn dilen kɔ su somɔgɔw ko yala a kun ye feere kɛ tunga fɛ wa u ko a ma feere kɛ ko a ma feere kɛ ko ayi ko mais ko a kun ye feere kɛ a yɛrɛw ma wa u ko ayi o ko tuma na an ka c'est-à-dire mure nation dɔ walima m'a dɔn a bɛ fɔ cogo di fɛn nation dɔ tun b'a bolo warijɛ de don mais sanu de kelen bɛ k'a min o de valeur ka bon ka tɛmɛ minɛn in bɛɛ kan ko bon k'o tɛ minɛn in na a dun bɔra n'o ye anw fɛ yan n'a sɔrɔla a ma feere kɛ a ma feerekaw fana ma tuma na wasiyuli dɔ b'a jɛ bon o yɔrɔ la sisan mun bɛ ɲini sisan u ka kale mais kaleni
silamɛ yɛrɛ fɛ silamɛ min kɛra wasiyu ye نعم ale ti kale parce que silamɛ ti kale o la نعم amana b'a kan wa a y'a ka amana di نعم bon o ye bɛnkan ye mais Seydina Ali ale kun i mana dawa kɛ maa o maa kan silamɛ ko t'a la kafiri ko t'a la i bɛ kale di Seydina Ali ka baara bɛɛ kɛra ni o de ye o tuma na sisan a fɔra k'u kana kale نعم k'a fɔ minɛn min dira anw ma nin de don u nana u y'u kale k'u ma namara kɛ u ma janfa kɛ ko min dir'u ma nin de don susomɔgɔw ko non ko a ma dafa bon n'a ma dafa o y'aw kungo de ye minnu nana u nana ni seereya min ye o ye nin de ye tuma na ni juru min b'a la u b'u ni Ala cɛ mais u tɛ se ka minɛ mais sisan o minɛn min ni somɔgɔw y'o réclamer san yɛlɛmɛlen kɔ u tilala ka t'o minɛ dɔ bolo Maka o b'o bolo u y'o minɛ ko a ye nin bɔ min ko a feerela ale ma mana su somɔgɔ ninnu de nana kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam k'u y'u ka minɛ ye Maka o y'a sɔrɔ kira bɛ Madinɛ wa nin bɛɛ kɛra Madinɛ mais minɛ nana ye Maka mana kuma in bɛɛ bɛ nin de nɔfɛ sisan o de ye sisan wa akharani min ghayrikum o do wa in antum darabtum fil ardi an bɛ de saya y'aw sɔrɔ tahbisunahuma u fila de bɛ minɛ sa min ba'di salati seli kɔfɛ u b'a fɔ cogo di fayuqsimani u fila bɛ n'u kale u b'u kale Ala la ni aw sigar'u la kɔni o de bɛ na ni kale ye naam an b'an kale Ala yɛrɛ la nashtari bihi samana an ti diɲɛ ni yɔrɔ foyi ɲini k'a fɔ de an b'an kale tari cɛ ka nafolo na k'an ta ye la an b'an kale Ala la an ti nin yɔrɔ ɲini diɲɛ na naam hali n'a sɔrɔla i b'i kale min kan n'o y'i balima suru yɛrɛ de ye hali n'i fa n'i ba don i b'i kale k'a fɔ a b'u bolo walima i b'i kale k'a fɔ a t'u bolo hali n'i balima suru don i tɛ nkalon tigɛ na wa anw ti Ala ka seereya kɔni dogo abada n'anw sɔnna k'o kɛ lamina la asimina o kɔni na an galena kun anw kɛra jurumubatigiw ye sa mɔgɔ min sara anw ka ngale ko an b'o ka ko namara n'anw y'o kɛ anw kɛra jurumubatigiw ye naam nka ni bangeni tilala ka kɛ dun k'a fɔ ninnu fila k'u ye jurumu sɔrɔ o kɔrɔ ye ni bangeni kɛra k'a fɔ u ka kaleni tɛ tiɲɛ istahaqa isman k'a fɔ kaleni in kɔfɛ kaleni ma dafa dɛ parce que minɛ yɛrɛ maga n'o kɛra dun minnu ko minɛ yɛrɛ o mɔgɔ fila in sa olu bɛna jɔ ninnu fila jɔyɔrɔ la kabini mɔgɔw la sa ni waliyuya jɔra olu ka su ka waliyuya jɔra mɔgɔ fila min kan olu bɛna jɔ sa olu fila bɛn'u kalen kun u bɛn'u kale Ala yɛrɛ la o ngalena anw ka nin seereya ye ni nin kaleni ko o de ye tiɲɛ yɛrɛ ye ka tɛmɛ mɔgɔ fila in ka kaleni kan wa anw ma dansago anw kɔni n'an ye dansago zalimina anw kɛra tɔɲɔnikɛlaw dɔ ye a ma nɔgɔn dɛ nka ne fa in usira ni bangeni kɛra k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko bangena koyi annahuma istahaqa isman k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u jalaki don ko u jo tɛ nin ko in na fa akharani o tumana mɔgɔ fila bɛna sa olu bɛn'u jɔ olu fila jɔyɔrɔ la o tumana waliyuya jɔra mɔgɔ fila min na minnu de bɛ su tiɲɛ ta istahaqa alayhim awlayani awlayani ye waliyu de ye musanna lil waliyi o tumana waliyuya jɔra olu minnu na n'olu ye su somɔgɔw ye olu de bɛn'u jɔ sisan olu minnu ka kan ni istahaqa n'olu ka kan ni tiɲɛ ye o tumana naam
فيقسمان بالله olu fila bɛ n'u kale ala la لشهادتنا anw ka nin seereya yi أحق من شهادتهما o jɛlen don ka tɛmɛ ninnu ka seereya kan dɛ sabu minɛ yira وما اعتدينا wa ma itadayina wa an ma dansago dɛ إنا إذا لمن الظالمين n'a sɔrɔla anw ye dansago inna izan lamina zalimina anw kɛra tɔɲɔlikɛla ye an ma dansago an y'an ka su ka fɛn de